Assalamu alaikum. Eh, dogoke. So mo do Baswete. E mo be. Alhamdulillah. Nse. Nene kuramse. Wala. Ala dangani ka koy. Wallahi dondo temena oni bitekele. Biche. Binede sigile be mun kuramso kerefe ka tala nyeda. Alikaba kankana. Ni here bayde. Ni here bay ni jarani ko sebe. Ka daka ni ma kun kan yi bila kata mina. Akunganga kenede. Ne kan la ini bilibili bado ku yo oye ka se ka war soro jona ki bila kata. Ngani ala ma sone takake. Iyere dendo so de mingela barka de fata de ani bata de no yi bila kata. Awe kuna wolu bay. Nga ba la de isona munyumima aninga sabali o sara do de fle ibolone o de ato kuma chama abe fo muso we ko ka munyunga sabali adobu ba munyunu sabali ma wa be ko hakilila ko be ka munyunga sabali minge ko be ka ke ma wore de kata soro ni sona munyuni sabali ma ni sara be ka la domina asara folo o yi yere de tai kadaka don temene una nere ku be dimi ikoro ika ko keta ofe nga nere na ye dien konna na fen foite sara nyuma me mina ka munyuni sabalibo alsa alaka do fara ka munyunga alaka do fara ika sabalika ni ma fen faraka mi deli balma de bani nyokonche ikana fen boala obe dien ko sebe ni ka kuma men balma ko musa I bori ka so kana foli blana o jara en ko sebe a benama alibi ala ka nga balimaya to amin mo ga kuma do ko balimaya bi shishi ko me ko atemene anda ma shishi yere kuma te ka mene parce que ne kamana ganto ne bora ya kata wakati o wakati dongale na dakini imi nya shishi ne goro ne tari fe jena tige kokola iba dla kadnema ini chiola ini baraji ala ka shini kena adama na bangu nyuma ka adama ka ngisi sababu juguma ka sabu nyuma nokoya nege toro tasma toro ji toro mogo jugu ala ki kisama la bangu nyuma ala ka adama laka do bela jelimena laka do mene nga akana ki kono ko ni abane ne ali ni kofe ni degun yi soro mbi deli kana dogunna balmayati ko ni karasa bola fakilina ambola bakilina doroy balmaya ikaseka nyogo minede ikana foyi dogunna imako mana se fen fema na ni ala sona ni abemolo wallahi ma dima ni ga kuma awo ni ra bora maka ala ka tagali no ko yayi amin ki nyara ali ka baka amin rabbi ki nyara kira kaburu ka amin ala ko ka ala ko so amin rabbi nse amba nebe fekasira ine folo kele awo igom do mo be kan kono bara woro la meta olu no fe wena na boy ajana yere de ajara oh zan jiro fle ibo mine ma dugo baka balma ya dugo ma dugo baka ali bi ala kala yunu amin ala kala yunu amin ya rabbi allah ba mena folo awo nyere mna nguru de toke ibinga foli fo keita ba me wa ala ma seni nyuma amin nse amin ya rabbi allah Musa keita or basila alhamdulillah ko kai baswete amalatan iko mi nyame ko nkoromso bola ejila nana anofe kanu foli kala o jarana e kujugu vraiment o jarana e kujugu yena ma flene amanogo e koromso tale hijila a jaranye ne koromso nya to nyo furu nyogo la kosobe kada ko chamanka vraiment alna le nere ya fa yina fe asona nga ya fa mo
a ma gɛlɛya foyi don a la n bɛna mun fɔ e ɲɛna bi Musa k'a daminɛ bi la fo ka taa se don laban ma ni Ala ye n ka kalifa minɛ na don min a ti tɔɔrɔ ne ka du kɔnɔ bilen jango ka bɔ k'a bɛ taa fɛn dɔ ɲini e bolo i ka so ko mun ma sɔrɔ ne bolo yarabi n y'o ɲini Masa Rahamani fɛ o tɛ kɛ tuguni nin y'a lafiyalen ye furu kɔnɔna na inshallah. Keita n'i y'o kuma fɔ o diyara ne ye kosɛbɛ k'a d'a kan ni buna adamaden nimisala i ka ko tɛmɛnenw na i ye tiɲɛni minnu kɛ ka nimisa a kɔnɔ o ye koba ye i ka kuma diyara ne ye nka n bɛ min ɲini i fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i k'i janto Fatumata la. Musa fili man jugu mɛ n tɛ segin kɔ o de ye kojugu ye ne y'a dɔn de k'a fɔ ne ye kojugu caman kɛ Fatumata la don tɛmɛnenw la bi kɔni ne kɔni de bɛna o nɔ ninnu n ye tiɲɛni o tiɲɛni kɛ n bɛna a bɛɛ dilan ni Alahu Taala ka jɛ ye ɲɛnamaya ne tun b'a faamu fɔlɔ nka bi n y'a faamuya inshallah a tɛ tɔɔrɔ tuguni. a bɛ diya n ye n'i y'a ye n y'o fɔ balima foyi tɛ ne bolo tugun n'a bɔla n kɔrɔmuso kelen in na an fila dɔrɔn de bɛ yan n'ale tɔɔrɔla dɔrɔn nafa foyi tɛ ye ne ka baara la tugun o ye tiɲɛ ye n b'i deli o sababuya la i ye min fɔ n dan b'i dala kuma na dɛ nka halisa i ka dɔ fara a kan i dusukun na kana sɔn k'a tɔɔrɔ. Musa toujours n bɛ segin n b'o kelen de fɔ e ɲɛna ne y'a faamu bi de fɔlɔ ne tun b'a faamu fɔlɔ la n tun bɛ kuma caman fɔ n t'a waleya mɛ bi kɔni kuma lankolon tɛ mɛ n'an bɛ taga e yɛrɛ bɛna faamuya k'a fɔ n bɛ ka fɛn min f'i ye quoi maninfin n'i ye kokolo kɛ ni e tilala k'a dɔn k'i ye kokolo kɛ segin kɔ n'a ma kɛ wajibi y'i kan fɛn min b'i yɛrɛ ɲɛsin i b'o dɔn ne y'a dɔn bi de ne kan ka yɔrɔ min choisi wa n y'o dɔn ka ban ni Alahu Taala jɛna n'a ye a tɛ tɔɔrɔ tuguni i hakilila lafiya da la k'a fɔ ko n bɛ ka kuma ni Alahu Taala de ye n bɛ ka sɛbɛ de f'i ye. Voilà, a diyara n ye kosɛbɛ an denw ma wuli ayi a bɛ n'a fɔ ma wuli fɔlɔ n'o wulila i bɛ n ka foli f'u ye ko ne k'u bɔla yan an b'a kɛ ten n bɛ sira ɲini fɔlɔ Ala ka se ne ɲuman ye. amina yarabi. Kɔngɔ. Salamu alaikum. Waalaikum salam. Keita. Ani sɔgɔma. Basi. Baasi foyi tɛ. Ala ka tile yɛrɛ bi. Ka sababu ɲuman k'a ye. K'a kisi gɛrɛgɛrɛ ma. Ala ka dugawu kɛ. Ala k'a ɲɛmɛ a la. Basi la kɔni. Baasi foyi tɛ na. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Ka sababu ɲuman k'a la. Ka ni sababu jugu ma. Ala ka dugawu minɛ. Ne yɛrɛ kun nana sara i la ne tun bɛ fɛ ka taa baara dɔ la an ka foro min kun feere la an taara delili kɛ a wari sara la i denkɛ a wari sara a tigi sɔnna ka wari minɛ ni Ala kun ye ɲinan sɔmɛ yira n na ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ foro in na ɲinan o hukumu kɔnɔna na ne kun bɛna t'o de ɲɛɲini na sisan. J. Oui. C'est comment? Oui, ça va. Il t'a dit que Jakarta Kura minɛ. Ah, on t'a ramené. Il est couleur du de choisi. Le noir de choisi. Noir. Ouais. Ah, du la cour petit frère. Sinon tu es viens-tu-ta? Bon, non. Moi, Oh non. J, il faut pas faire ça. Il est viens-tu-ta quoi. Il est à qui dit que ma wardi mais il est viens-tu-ta parce que il a course d'eau c'est quand tu sais il y a les policiers partout à Bamako. C'est pas facile, OK? Aucun problème. Avant la course concernant le projet, il y a étage où dirait. Étage Doumala, à chaque matin quoi. Donc j'ai donné l'argent. Donc où sont là quoi? À papier mais moula reçu bébé encore. Tu comprends? Donc étage Doumala sauf la magasin Flariba. C'est des grands magasins. Dans Flabeta. À Bamako ici on va prendre 6 magasins. Un magasin Woro d'État pour que le commerce soit. Donc, tu dois pouvoir gérer parce que maintenant, tu vois, les produits blancs, on va gérer Bamako. Donc, aux échelons, on a un ordinateur manipulé. J'espère que il va se ordinateur manipulé.
Eh bien, bon, mais un débouré donné. Bon, ni don est réussi quoi. Voilà, comme à quand on saurait boulot, ni magasin flanant est réussi. Il y aura pour qu'à Sebentia, il faut que le papier soit boulot pour ne pas avoir des problèmes quoi. Tu vois, il va garder soigneusement. Ou il va copier qu'à garder quoi. Ok, concernant l'ordinateur, il faut qu'il y ait une formation quand on te regarde bien non. Mi blagata les fait quoi. Tu vas faire la formation d'informatique. Ouais. Ok. Oui. Donc comme ça, il va se faire un dossier créé. Mina munu tara, mina munu blala et la somme, tu calcules tout facilement quoi. Ok. Ouais. Donc concernant les magasins, les courses, il va essayer de donner un mot de blé qui fait. Il donne le mot de donc il n'aura pas de dans la question d'entreprise, la première chose, voilà, tu dois prendre note. La première chose en tant qu'entrepreneur, petit frère, il faut être patient. Patience, il y a précis. L'échec, c'est normal. L'échec, vous venez à quoi? Il y a 10 au compte. La deuxième chose, il y a un baraque. Là, ce que je te dis, il faut être un exemple. Un exemple, c'est-à-dire, c'est vrai, il y a des chefs d'entreprise, mais il faut que vous ayez un baraque de là. Par exemple, il y a un bureau qui est vous savez que patron mais quand toi-même tu travailles là, ils vont te suivre. C'est ça un leader. Il faut que tu apprennes à être un leader. La troisième chose, J, ça c'est la fréquentation. Du genre, il y a des gens qui me mouvent quoi. Tu vois, parce que faut là, il y a des gens qui mettent ta boîte là, je sais, on met appartement. Bon, imaginez un fait. Parce que dans le monde d'aujourd'hui, il va y avoir des gens qui ont des gens. Donc, il y a des c'est parce que c'est-à-dire surtout quand il y a des gens. Moi, je ne suis pas dans ta vie personnelle, il y a vie privée, il y a vie privée. Hein? Mais quand il y a vie privée, il y a vie publique. Tu n'es pas obligé de faire ça. Avec un projet, on investit des millions, 20 millions, 30 millions. Quand on investit là, les petites sœurs, la tante, les mamans, le papa, bébé la fille, même dans l'avenir, du genre de génération en génération, il faut être concentré. Oui, on a fait mais a bɛ bɔ i yɛrɛ de la o y'u bɛɛ k'i den ye e kɔrɔla ka ban ni e denw m'a k'i ye jɔn m'a k'i ye i y'a k'i ta de o de y'a to denw m'a k'i ye hali bi ala ka laɲiniw sabati nse nse ka denmisɛnninw kan mɛn ala k'a sababu ɲuman d'a ma nse ala ka dugawu minɛ amina ayiwa ne bɛ sira ɲini a bɛ sira ɲini ala ka se ni ɲini ka tile yɛrɛ d'a ma amina ala ka dugawu bɛɛ minɛ amina nse grand frère vraiment i ye danaya mun ta ka de sɛgɛrɛ a ye n fa balimaya la quoi mais n bɛ ko kelen de f'i ye i k'a bila i kun na i ye danaya mun ta ka de sɛgɛrɛ n'i ka danaya minɛ fa non o bɛ diya n ye o bɛ diya n ye ça c'est o de ye laɲini ye quoi tu vois parce que on gagne tous dans l'avenir ba ni sɔgɔma ba ni sɔgɔma a b'an sɔgɔma ah oui basi la wala alhamdulilayi ala ka tile yɛrɛ de ka sababu ɲuman k'a ye k'i kisi gɛrɛgɛrɛ ma ka laban ko ɲuman di fa n bɛna mun f'i ye ala k'i kisi gɛrɛgɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ma k'i ka laɲini bɛɛ lajɛlen sabati i bɛ fɛn o fɛn ɲini ala bolo ala k'a nɔgɔya i ye n bɛna mun f'i ye i jija dɛ tiɲɛnatigɛ ma nɔgɔ o kɔfɛ i ka n'i ka ko foyi kalifa ji la n'i ka baara kalifa ji la Tchabi Marosa a changé là. John changera. J a changé là. J changera ou pas? Tu es d'abord en ne trop fois. Il d'abord en mana. Ne elle ne deli watana o yanigata. Ko e bina baro doke. Ni ma fo ngo warta mulwa. Ngone de ala mi ka million nan ta don mo. Ayo million na tara na ka bekien. O ko fe kalo sa ne be wa ke metini mo. Ni e war mi chiri ko 6 millions. E bini John mo ke changera. Bah, il va y la flip, la ni changera, c'est-à-dire avec donc quoi. Avec l'homme d'assistant,
tiɲɛ ne yɛrɛ ye changement ye a ka ko kɛcogo la parce que sufɛ i kun tɛ zi ye so kɔnɔ nka sisan sufɛ i b'a ye so kɔnɔ yɔrɔ changement nana. fa denmisɛnninya bɛ e la sa e t'a dɔn n ko ni n ka wari bɛɛ tiɲɛna a na dɔw sigilen ni fɛn min ye yan o kɛra joint de hali bɔnbɔn a ma segin n'a ye yan a ka haramu ni tɛ maa ɲɛnama ye koyi bilahi ni tɛ maa ɲɛnama ye n'i y'i ka baara kalifa nin na a b'an bɛɛ mago sa o y'a bɛɛ bannen pewu dangaden bɛ kɛ fɛn dangaden tɛ yan kɛlɛ kelen n'i ka baara kalifa la dɛ a ka haramu n'i bɛ baara o baara kɛ diɲɛlatigɛ la i yɛrɛ k'i hakili to a la i ka maa wɛrɛ ɲini ka bila a la kana na nin da la. ba kana n'o fɔ sa ne ko i ma. n'i kana tɔgɔ de bɔ i kana tɔgɔ fɔ i da la minɛ kana fɔ e bɛ ne tɔgɔ fɔ i ka kuma na mun na n'i ye ne da la minɛ kabi ala k'i da e delila ka fa ye ka ne da la minɛ n b'i tuloden fara ni tigɛ ye sisan. a tulo tɛ fara ni tigɛ ye dɛ. ɔ bɔn a filɛ a tulo tɛ fara ni tigɛ ye dɛ fara nin tɛ na i tulo b'a la fa o zi o a bɛɛ de kelen i tulo b'a la i tɛ se k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na yan nɔ n bɛ mun f'i ɲɛna i ɲɛ tana kɛ nin ye ya mɛn yan i k'a bɔ i ka vi la diɲɛ kɔnɔ ka na s'a ma dɛ hali kala kana na wagasi. Tanti Awa il est temps que aw fana ka anw lamɛn c'est vrai du in kɔnɔ bɛnbaliya tun bɛ yen nɔ mais aw yɛrɛ ɲɛ bɛ mun na nin kan ka kɛ hɛrɛ ko de ye. a ka fara ka bɔ ka zi la aw ɲɛ bɛ ne ni zi la an sigilen don an bɛ ka baara kɛ an bɛ ka essayer ka du ka avenir de dilan. o de man d'ale ye o kɔnɔna mankan de man ɲi. ale de y'a wuli o de man d'ale ye n'i ye se ka ye kɛlɛ i kana sigi fa kɛrɛfɛ yɛrɛ i kana zi yɔrɔ kɛrɛ i dun bɛ zi yɛrɛ walayi i bɛ nin ye f'i ɲɛ da. e y'a fɔ karamɔgɔ ye yan nɔ karamɔgɔ nana e y'a fɔ karamɔgɔ ye yan nɔ k'e bɛna sabali e tɛna mankan kɛ tuguni. ne sabali la a fa ka sabali. n'i fana ye dɔɔnin bɔ mankan na a fa ka sabali a fa ka sabali a fara cɛnin na. fa ye jɔ safɛ ne de bɛ ka kuma a man kan ne da la minɛ quoi bilahi ne de bɛ ka kuma a man kan ne da la minɛ ne e yɛrɛ de kuma den ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa n ko wari sɔrɔlen tile filɛ la e de y'a kɛ i n'a fɔ fa ye den e kuma bɛ fɔ mɔgɔ den jugu ko muso jugu den. e fana bɛ fa k'o wari kelen de nɔfɛ koyi sinon o bɛɛ de ye kelen ye. awɔ kabi ala ka ne da don ne delila ka juguya fɔ ma. an ka kɛ sisan ni e sara sisan fa ni nin de bɛna ɲɔgɔn kan fɔ. ne fagali ko kuma in sisan ni e b'a dilan o ni e sara sisan ninnu bɛna ɲɔgɔn kan fɔ tuguni. du in dɛmɛ ka kan fa la. ayi non kuma banna bilahi ɔ safɛ hawa e b'a fɔ ko ne fagali ko kuma ne fagali ko kuma de bɛ ka bɛn e cɛ ye kafiri de bilahi tɛ ma ɲɛnama. Tanti n dɔgɔmuso a kɛ mɛ cogo di. k'e ta ɲininka a b'a ɲɛf'i ɲɛna. wala safɛ e ka hawa bɛ ne dala minɛ ne bɛna e ɲininka o jabi ne ye furu don min na e delila ka ne dala minɛ fɔlɔ wa mais e dɔgɔmuso b'a jɔ ka ne dala minɛ ne cɛkɔrɔbatɔ ne bɛ ka kuma fɔ a b'a se ka ne dala minɛ. a ye mankan dabila sa n'a fɔra ko ne bɔra makan ko aw bɛ mankan na o tɛ sɛbɛn ko sa n dɔgɔmuso i bolo da ye dusu kan k'e sabali e yɛrɛ kun ko k'e bɛ t'i ka baarayɔrɔ la e nana i jɔ mankan na. ɔhɔn ne bɛna taa n ka baarayɔrɔ la sisan e yɛrɛ bonya kama mais i b'a fɔ a ye bi ta kɔfɛ walahi n'a ye ne dala minɛ bilen a ka haramu a b'a ka minɛnkolo den bɛɛ cɛ ka bɔ ne ka so ale ma ne furu koyi ne de y'ale furu wala musojugu den tɛ ka foyi ni musojugu tɛ bilahi. n fana b'a fɔ i ka kangari da i cɛ ye a k'a ɲɛbɔ nin na dɛ nin ye nin de awɔ nin ye nin de a k'a ɲɛbɔ ni mɔgɔ mɔgɔ tɛ fɛ ka nin du in kɔnɔ i b'i ɲɛden fila ten sinon i bɛ zi ye a kulo bɛ na foyi t'an se ɲɔgɔn ma ziko de b'an se ɲɔgɔn ma a kana se n ta ma dɔrɔn a banna. maa ni sɔgɔma. nse maa ni sɔgɔma. nse a somɔgɔw dɔrɔn. taara se. nse ala ka tile yɛrɛ d'a ma. ami ami. ka sababu ɲuman k'a ye. ami ami. ka ɲɛsin sababu jugu ma. ami ami. ka laban ko ɲɛ. ami ami. sini kɛnɛya. ami ami. ala k'a d'a ma. ami ami. ka sijan di. ami. ala k'a zɔn. ami ka ami. zɔnma kɛ ala ni kira ami ami. ka kisi fantɔw ma. ami ami. ka kisi faamaw ma. ami ami. ka kisi gɛrɛgɛrɛ ma. ami ami. ka gɛrɛgɛrɛ kisi an ma. ami ami. ka kisi mɔgɔ juguw tɔɔrɔ ma. ami ami. san tɔɔrɔ. ami ami. san bɔnɛ. ami ami. ala k'an kisi an ma. ami ami. labanko ɲuman ami ami. ala k'a d'a ma. ami ami. ami. nse ami. fɛn zi. zi a ka n'i fa ka ko ninnu jate dɛ awɔ. e fa filɛ nin ye a ka farin n'o tɛ mɔgɔ jugu tɛ ɔ i bamuso ta a m'a faamu de awɔ. ko fa a bɛna faamu o ye i y'a faamu kɔni awɔ n y'a faamu. halisa ala k'i mɛn an kɔrɔ. amina ala ka dugawu bɛɛ minɛ. amina ayi mama i b'a dɔn u m'a faamu de sinon zi changera mais u bɛ k'a minɛ a jogo kɔrɔ de ma quoi awɔ kɛ sinon a bɛ yɔrɔ min na sisan ko caman bɛ yen nɔ a y'a bɛɛ dabila. faamubaliya de don voilà. nse alima somɔgɔw dun ala ka tile yɛrɛ d'a ma ka sababu ɲuman k'a ye ka ɲɛsin sababu jugu ma k'a zɔn k'a zɔma k'a la ni kira ye nɛgɛ tɔɔrɔ ji tɔɔrɔ gɛrɛgɛrɛ dogolen a bangenen ala k'an kisi a ma ala k'i sɔn ka cɛ ɲuman nɔgɔya ami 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 ami. ala ka cɛ ɲuman. amina An sɔgɔma fa. petit sœur. Ça va? An sɔgɔma. ça va. ça va. Ça va. kan jumɛn bɛ Kan foyi yen jabi cogo di. tu vas bien. Oui. petit sœur e yɛrɛ ko k'i bɛ baara la yɔrɔ jumɛn de. Ah, dɔ de kɛlen k'an ta secrétaire la. ah effectivement effectivement mais olu b'i sara joli de par mois.
Kalo, vous êtes à Watan Sabadi. Watan Saba par mois, c'est pas mal, mais ne veut faire. Il y en a parce que nous, il fait un J. Donc, il y a barado d'amener. C'est un projet, famille projet de dos. Donc, nous avons un projet familial là, je pense que c'est plus mieux. Il y a une rémunération, nous et Saray. Donc, il y a barrière la vie. Il va réfléchir. Je ne vais pas te forcer. Hein? Il va réfléchir. Il va, comment est-ce qu'on appelle? Il va dossier déposer quoi. Tu vois? Il va y avoir depuis ne sigle il me ka ko nyafon ye ne re ko anga na le fena ga faranka mais on te fait ka afo pour ya ka boyer da folon quoi ya sinon ale fena ga faranga ka barake voilà boy ba bara flem mo te mo forcer et na ya ka démission déposée na ya courage soro na ki la c'est bon na ka démission rendue. Donc, mais tu as le choix quoi. C'est elle qui est gâtée. Parce que Bibi n'a pas de choix. Soit tu restes là-bas, ou bien tu viens ici. Ça t'a de voir. Tu vois, c'est la démocratie. Là, d'accord, d'accord. Bière ne compte à l'imbari. Aka balemaya akadi. Alibi. Aye do faraha. Nama do faraha. Aka na fuyo boala. Bière. Ne lafiya la ne sewa la ay do fara khali bi ala ka balimaya o men wa aka balimaya to aka jando nyokona de amen aka jona do ko musula aka brasira inshallah amen mina do kan wurudi to malaga do fanim nata a fo tu marketing to voilà andi ne ma bara solo woni aka balimaya ko woni won me dola a fo tu marketing ouais non c'est compris c'est compris tu sais il y a fo tu comme na anga nga akil to ala déjà que elle est ambitieuse barakadai donc aka nga grana donc ameta yoro njiri la oui OK c'est bon ça il me fait comment de fois ouais me fait fois am balmam sore do an kan akil to ala tu vois non c'est ça y a pas de problème donc on va aller je te montre le lieu là Anna soro a peinture mandie il sait qu'à peinture fallait tu vois il est décorateur donini qui peut voilà bien faire l'intérieur donc on attend Alma so ba bararama bashku se kuru te hanisi bararadu bebi karbaste bashtu se e manere barabla e ka barabla aha papa fo ne ka barabla ko do entreprise barabla aw ne barabla ma donte wole dona we ne ali bala de la kuma fo ne fa ta do tungana ne ko ma go tunga te damido me go ga be de nyma do we chene fa na fra jita do tungala bay wa million nan de jima ta tungala me fa ta do ba masigal do me kili di fa makata ne de tandi fa makaka do njila bien fleur fera elle de konotan doute wole dona we ma alima ni da la mari alima ma alima sabalu koy ngara nde da la maire jini fa abede kidi ma ngu bo nyokona ka ngu be korekere ka ngu be de mine kidi me ebe dota fo ka do dota la esigo kai eba da awa balote sungo ni awa ni mesame o te balo yere vilito e dukona tukuni ha weche manjuta ni tare bi so ani pma fore e bi boya ni kata du yere kono embe ka ni ko enke ya no umia ko temeno ko blai kuna ne taro ke du yere kono du muso mangani chiani ere muso kangani nyende ka balema fara nyokonga ka balema tugu mais ne ere yita bo nyokono esige bi se ka maire ta fara nyokonga ngana ni kuma nyokona meda de ni eni meda ble mi da fara te ba nga vulu ka do sokono ni e muso to de ga kuma mami nga balema fara nyokonga ngani kuma sugu meda ble ni mi da fara
digila mo so ngo do Dawli. meme Eni foma. kuni ga pele ngoro mi ne sirana Kono sira san Dawli. sabana nana de sa J'ai pas yoro ni bote fuma yoro ma. Makla kele jere la folo. meme Al se ga ko wila quoi. Il m'aurait parlé ça. kana yele na do Non, mani yere il va de pantour ni yere de bi mine quoi. kana fo sa Dawli, il tourne ça. ate mine ga te Tu vous sonjate. ada ndoko isina mso jugu sa wendo Ni kuma sa ye kene maya sa. ndagawli Ni ga duanga ta ba pe fese fese tege sisa. Ko wele. ada ala Nanda ala cika ke fama ita kama yo ni na ali te mwili daga wula blele mene dala bi koy. ha Du yum kone ambi. Ne sikile tega nyare ne ga furu be tani sisa. bisimlay imuna mais oisoro Daga wula tsega nyo fokoy. Bien flé oro minani. Keta te feka ne ya nyela. Kele wo kele sininga o sininga. est-ce que we gansay Chenge fa. aw Fatumata de jugu sa wende ha kumata tungala. aw O sigina ni wari bay. Daga wuli kande. Bulu fila ka ketu. Kana wuli nga to finyana. wari ba Tabi o sigina ni wari bay. Wakati de lema fone na ke ne de photo ye do kunko abi mati ko. kunye jie Jie ndi lam siana re I do sa jie ne la malu ya. ha Iya ko ki ya potion na re. Ji sera mali o potion kelele la. Fo jibe tango tango kan. Afali mba kan ne malu ya. O don kelele fa fene duna ya. odongele Kita nye shu fa kan. Kita tera fa ko côté la. bisimlay Afle ne domne ko bi. Ali kita ti fe kan ne ndi. O shita banene. Bin yere kulube Fatumata na demusonina. O be ga fu kuni hele fe fe ya dugo ne ambi. Ko fade na hele da ya. ay ne ma famsa est nam so jugu sa ko dem me ano boga bina O de kele fle fe bi. mayo glogi donani Wallahi. ayogo ta ku mukasa Lusi de sele ni memuna de. were de ko Ale redu bi ni ga dun fini be vesini fini jema bawri. ha Ne torolo no bi de. ini alla che baram so dinga ke fen wa galum so dinga ke fen e mo ala ko te famu Ni ko ikele no ga ne se ay dana to gumina. nterni ni mo wuli ki cho ni te gansere ni te gansen wallahi ni te gansen ne de bugo finyana Ko ta banene bi an mi mangana de. Keta de ki jo. Ko wallahi kuna ne masabali ko don ko ne be nga mino soro dala. e do ko mo no de fie sisan mo ni mo wuli ki jo mo wallahi ngala bana o keta bi bla kenema Ne bilale no kena maga bayere. ha Sabla duma te ka fone bi. Ali keta te fe ka ne ya nyela. e kana ni fone E wi do ne be ne kumbe sayan kui. e jey torole ni ga furula sisa Bi ko ni kasoro e de ku yo wura du ngona ni ko mim mo shita me bi na ne kuma be wuli ka te ni mo shite ne la me. Na ne ko ku. ha Be ba fo ko bana mu ya ba fo ite boala. baro solution be ni bula Muye. ita fe ga sigi ga masayala no la Ni o sura be jane kui. isnam so afa Ndaga wuli. Ne bi so ne ma de ko kelen no de. Ne bi sira o kelen be sira fe mi ye wuri. fi ka do ko masaya no fe ko fen be se ka ke Ndaga wuli. ni ba fe ni duinga ki tai duinga tu itayala den ni ba sara sa den be blere ga bolo ko ibi sa ko ge chela ibi sa ko ka deuna wa ala shu wala den to ine ibe jie na tike nyani be da denunga fu wa nimsa kumno wulula Awo kuma no ne dimso. ne de bi ga e di afra ita kla kana fon ya tu e poison ka kuna doro ni ne fagala wallahi abi kuna ramadi fakabi a ke dumuni na ika gera kani nyoku mata dama iki ni so da wakana wuli abada faka dunyena ne de bi ka fiye na ya du fi be gera fon koro nyini ngani yani kelene iba fo adum na ko ko fa fo ko ay ga dum sisan na ko don do fo wallahi falimba do nyini ngani ay ni e ni changer raw iba nege noy ni jugu sa ko koro du e bi shuma ko lahara ne de bi ka fiye ni ne fala do bi ni ra bu kla kana do dima iba ge chela wa ke serila ikata dama Ai dai ga dine maduro ne da mina dumuni swazi. ni ya dama na sarasa adenu nunu e mamya ko kashidamne afo idari kasoro bamanya ji bore Ali ni shu ne te kan dimu. nasa adenu
diɲɛ latigɛ ɲani bɛ dɔw kan hali ni ɲɛnɛma ne tɛ kana to ka lafiya dɛ lafiya ye kelen kana da den ninnu kan wa n teri bɛ mun f'i ye a ma sa den ninnu bɛ k'i ta ye cɛ in bɛ k'i ta ye ayi hali ne ma du bɛ k'i ta ye ayi ne den ka jɔyɔrɔ sɔrɔ i to sa ni den ninnu yɛrɛ tɛ i bɛ den ka fɛn bɛɛ de minɛ ka di zi ma o tɛ zi kelen fɛ yan n bɛ ka idée ɲɛnama de f'i ye tan o n teri ni ne tɛ bɛɛ tɛ nin sɔrɔ ne bolo dɛ bɛɛ tɛ nin sɔrɔ bolo o de kama n kamana gantɔ ne ye wele sa parce que ne b'a dɔn solution bɛ e bolo e daga wuli ne ni sara o tɛ kɛ a bɛ fɔ ne de ma ko mun tɛ na ni e ka solution furakɛra de depuis ne tugulen ko teriya la i lafiyara ne mana kamana gan dɔrɔn ne bɛ wuli parce que ne b'a dɔn solution b'i bolo e ye solution de ye ko don min na ne ye zi ye ne jigilatigɛra de n ko zi mun y'i sɔrɔ han ne sago ne den yɛrɛ de ka kɛ fɛn in du ma di ne den kelen ma i walahi bɛ tɛrɛn a papiye t'a yɔrɔ la i b'o ko ni i ye mun fɔ sisan n'o kɛra a fɛn bɛɛ yɛlɛma zi ka bolo kan ne b'a sɔrɔ k'e bolo a banna kunkolo de f'i ɲɛna n teri kana nin ko bila tan dɛ wa muso in fagalen kɔrɔ kɔ an bɔra soma min fɛ yen ta fo k'e ta i ta a cɛ a voyagera a kun nana nin ye kisɛ kelen fili ye ni nin ko k'i tɛ si ayi ka n'i jigida sili kan n terinin an bɛ taa ni fɛ a bɛ kura dilan i b'a kara kɔnɔ ka dɔ don kunkɔrɔ ale k'a dɔ bɔ lahara daga wuli ne t'a dabilalen fɛ dɛ ayi an t'a dabilalen fɛ a banna an t'a dabilalen fɛ n y'a f'i ye cogoya min na o kɛ i b'a ye i bɛ lafiya sisan mais il faut k'i fasa dɔɔni fasara dɔɔni fasara dɔɔni parce que wagati min na e bɛ bonya e ma ne n ko n bɔtɔ n bɛ kelen na kuma la n ko furu ka di hami yɛrɛ de man di ne la quoi walayi a man di la a bɛ ban sa n ye mun f'i ye sini n ka wele ko saya kɛra dɛ wala n ɲinɛna a denmuso in ka n'a to a ka furu dɛ nin bɛ furu ka ne to yan an bɛ nin gɛngɛn an bɛ na mara a t'a sɔrɔ ka furu a t'a sɔrɔ ka furu ale b'a si kɛ tirikitɔ ka ne bolo yan n ko wa ni saya in kɛra ni bɛna n bɛna kɔnfu dɔ ɲini ka na parce que an ɲɛji bannen don bɔli la n'u ko wuyi an b'a fɔ wɔɔyi a b'a fɔ waayi sini ko duman bɛ yan ne filɛ yɔrɔ min na nin ye nin ɲɛji bɔ man di dɛ i ka ɲina kɔnfu ko in kɔ n tɛ ɲina ani kinɛsi n'an ma kɔnfu sɔrɔ an bɛ furu an b'a kɛ sa tan ni mɔgɔ ye ta la ka sɔrɔ an yɛrɛ de y'an faga bamakɔ daga wuli ni ne tɛ maa tɛ nin f'i ayi ye n'an ka ko bɛ k'an ta ye sa nin dun in tɛ yan n'i ma du de bɛ minɛ ka don i kaman kɔrɔ i ka fɔ ko ne i ye ɲɔgɔnna i b'o kɛ n'i ye jarala ka den yɔrɔ o yɔrɔ k'i daji to a kun na ala ma tigɛ i la jara ye o jara ye jara daga wuli n bɛ taa i bɛ sira ɲini n ka jafɛrɛ kɔrɔ dɔ bɛ n wɛn ne yɛrɛ fana tɛ ka furu n bɛ jugu sabanan maaw la e b'i si b'a kan ayi bɛɛ man ka furu sa e ka tɛ taa n'an taara maaw ta gɛngɛ dɔw yɛrɛ na taa ta gɛngɛ don furubaden fɛnɛ ye koyi a banna dɛ jangantɛ de ka di n bɛna sira ne ye furula sa e t'i sago bɛɛ ne sɔrɔ ko i cɛ jugu sago in yɛrɛ dun ne lagasaba in a bɛ yen fɛ k'aw tɛ ne ka so kɔnɔ bilen o b'a yɛlɛmali bɛ nin f'i sa ye e k'a to tama ye n ye mun f'i ye i ka nin kɛ dɛ n tɛ foyi fɔ k'e ta ye ale yɛrɛ kanu bɔra ne la yɛrɛ ne b'ale ka du dɔrɔn de kɔnɔ ayi a denkɛ wari b'o kun n ye mun f'i ye o kɛ i ka den ka fɛn bɛɛ de ma zi ka bolo kan ne bɔlen ɲɛ bɛ den na den bɔlen don mɔgɔ la ni saya kɛra an bɛ nin kuma tɔ kɛ sa an daga wuli ko n ye mun f'i ye e ka nin i b'a fɔ mun na ɔ minɛ ne t'e fɔ ne man kan tɛ k'e an fɔ cɛ awa nin fana ye jumɛn ye a yɛrɛ ɲininka kɛ bisimila ye aw ko n'a jumɛn de ya i bɛ n ka fini da dɔn i ka dɔrɔmɛ kelen b'a la he n daga wuli kuma i cɛ fɔ sɔn ni mɔgɔ bugɔ tɔgɔ ma ɲi dɛ ni ne ye muso bugɔ i bɛ lada gawureturi de la mais ni ne ye cɛ bugɔ Ani tigɛ magana. bɛ wele de k'e don kɔni bɔ n ka so kɔnɔ bisimila i ta i taa ka bɔ n ka du kɔnɔ bɔ yen taa cɛ tɛmɛ ka bɔ n ka so sa taa bɔ yen awa nin y'a kɔnɔ sugu jumɛn ɔ nin y'a mun na ma ye sisan ne m'a f'i ye k'i kana n ka du yɛrɛ maa sugu dɔw la e ka nin ka fini doncogo yɛrɛ lajɛ e bɛ taa wata gana si sungurubaw de ta ka na don ne ka so kɔnɔ don o don a y'a fɛ i ka wata dɔn i tɛ sabali awa dɛ i ɲɛ b'a la dɛ e filɛ nin ye diɲɛ don o don mɔgɔninfin bɛ k'e deli diɲɛ don o don e b'a la k'i sabali la mais don o don ko kura de b'e bolo koyita i ye ko sugu bɛɛ da ne awa ka du in kɔnɔ yan min ka di ye sisan a kɛ ten sa waliden nana ka ci la a nana a bɛ ɲɛ sira la wa a yɛrɛ ɲuman na a ye fini min b'a la e de y'a san a ma bɔ n'a y'a somɔgɔw ɲɛna keyita ne bɛ mun kɛ dɛ o kɛ siɲɛ kelen san an yɛrɛ sɔrɔ n'a bɔra n'a y'a somɔgɔw ɲɛna a tɛ don ne ka so kɔnɔ yan siɲɛ wɛrɛ ne tɛ fɛ k'a ye yan bilen est ce que i y'a faamu wa i tulo bɛ n ka kuma na e filɛ bilahi e ye muso jugu de ye don o don kuma de bɛ ka fɛ ne t'i yɛrɛ to quoi an tile papa ne ye muso jugu ye tanti hakɛ to dɛ ala papa ka bɛɛ sara i ŋaniya la tanti hakɛ to papa ne bɛ fɛ ka ne lamɛn papa n'a fɔra ko an de ka du kɔnɔ don o don papa e n'an bamusow bɛ ɲɔgɔn na e n'an tantiw bɛ ɲɔgɔn na n'an terikɛw nana ka bɔ aw ka nin na an tɛ maloya wa
Father, il va pas y avoir de bolo ni quoi. Papa, c'est-à-dire, denga au soro, il y a des mousseaux au soro, mon corobera. Et quand exemple, Girana Kanga Mousso Boya Papa. What you never got to for Musso Nega, and now for to bear a pair of Musso Kuna. I think a pere bokuna, I got pere neruna. Papa, never fake a friend of the from. Several names in him. I affair Mundam, the Mogachamina to an Abuana Duconano. No, Nanasoro, ever man, ever got to wear. At your mind, a man from Imagima. Never fake a Sabali Verma, you got done for Magana. Cannot to a perukuna, can't do ya. Uto, Koto, Mabera, Mafanga Koto Shinima. Ah, so the Sabali movement. Oh, You got my family. voilà. Mais, Iboro, et by Flenny, my madite. Et when my dog for Netikma, folk, Nikma Cote, and Denima Bessa. Et refini, Caltemia Ella. Est-ce que Musso Furlekan ni Musso Nasukutana, Dukonoa? Est-ce que Bob ne pouvait n'avoir? Papa, I'm a man of my fear and cause Gifalina. And Allah de Mokia, I'm Messera Signoya. I left Falina na Tanti Ferena Falente and Dunola. Ah, even Sabali Doron. I'm a Sabali, you got my family. Ya family. Okay. Я говорю, tu es là. Et Mina, so on a follow. d'accord. Vraiment, je suis content. Aujourd'hui, c'est un autre jour. Rien ne vaut la paix dans une famille. Yo, Kalashi. Ouais, maman. Ça va? Ça va. Ouais. Tu es retourné au réalité du mouvement, non? Eh, voilà. Tu as regardé. Au moment. Non, faut être. Tu es Uduna Antara et Fuseni. Et avec Wola. Avec Wola? Wola, Uduna Antara. Ah. Ma, on me dit, ni Wola a déjà soro. Ouais. Antara. Mais, mes filles, tout un mouvement créé. Ouais, Uduna Antara boîte là. Et Abiga anniversaire. Ah, Abiga anniversaire. Antara fête et boîte là, un fête. Ouais. Ma, ani minche don ne baje desamila ngon foranga chego ni kume yere kuma kala mai kume femche Ouais. ça vaut des millions ouais mais ngaje mi fi to kana uli ouais to kana uli megi wule tika so o ma mumbe we ni negezi dore blara nyona we mumbe Ah non, faut voilà ni mo ko ma bla nyona faut. ay dungele o ka mouvement jo na uli doro Tu vois, on est comme faire comme un dossier. C'est-à-dire, et drone est dans la quoi. Ou à ma don fait qu'à fond, mais c'est qu'à conseil dit et drone est maliba femme. À concadner, en cas bonne vie nous n'a quoi. Et ma, parce que ne fait mon dombi, ni ne qu'on don pour sans tenir sur le temps. Hier ka kuma la ko shu kono ang be se ka million tien ang be se ka 2 millions 3 millions bon an ke an o wari munu tien enya ba na fa jumere la anka o fon eke nandu an wari munu tien nan ko adu barada o barada la sang ma soro mo ko me gan la ko dono bare che yene teridi nti neganti jamfa ni million abe danga de nyasinga se mokoma bon ne danga mun soro ni ko in kon lala ne be fe ko le récupérer ka ko ke do ye mma wala sanga se ga nga famita kam fa bon nogola kam babo nogola bon yae atega ne gerana ni watina bon segeni ide ne kumene kungulola ka la travail pour que nga se ga nga famita en charge ni barai na mala ne ka famia la de ni me mo la segin kori esike klobena akun kadne ikana ika farande ka anga barake bari kalashi dengani ni ala yi danki ke chei e kangi masaw bo problem ne la mais mangu don problem na maman bire eva faut que ve conseil dina
ko parce que k'i ye tisini kala ka don i yɛrɛ la dɔrɔn i bɛna k'i bɛna conseil di ne ma ou bien i taalen min kɛra misiri la wajulu donn'i fɛ an cɛ an ye jeune de bon il faut k'an k'an ja de baara kuma tɛ tɛmɛ i y'a mɛn an b'an ja de. Kalasi ouais wallahi i bɛ fili juguba de la nin ye nka ne b'a ɲini ala fɛ ne hakilina mun sɔrɔ nin ye ka bɔ nin na ala ka hakili ɲuman da nin ma ne bɛ siran ɲini. u ye cɛkɔrɔba hakili don n ka cɛ la mɛ n ka cɛ i bɛna ye fo don dɔ e bolitɔ ka se ne ma gɛrɛn na ko mangi b'i la i bɛna ye i ɲɛ la mɛ bi tɛ an kɔni an b'an ja de. Une femme. Cɛ dɔ kun bɛ ne Tɛrɛzi kan. Simo i dan sɔgɔ. Nba. I ni ko. Nba ni ko. Dɔ di. Simo ne seri ma ma juguya. Ala kana kɛ juguma ye. Simo ne ka ko ɲagaminen don quoi Simo. N terikɛ i b'a fɔ ka ɲagami cogo di. E ye commerçant ba de ye. San ka sugu jobo jabalen don quoi. N ye nin faamu. N'i sera ne soma Tɛrɛzi fɛ yan a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yan. Simo n kɔni nalen don ko la. N b'a lajɛ k'a f'i ye ne ye mun y'i sɔrɔ a la. N terikɛ ɲɛ bɛ na nin ye seju de han ni mun filɛ nin ye lomara ye e ka ko a ka nɔgɔ i b'a fɔ a ma nɔgɔ ayiwa n'i b'a fɛ i ka sɔrɔ ka yiriwa i b'a fɔ fɔlɔ tun bɛ cogo min na n bɛ saraka dɔw f'i ye n'an y'olu bɔ a ka ca ala fɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ. ayiwa Simo i dan sɔgɔ i ni ko. ni mun filɛ nin ye nafolo so ni a ye dimi so ye n teri m'a dɔn nafolo ko la dimi caman donnen don i la n b'a bɛɛ kalama. N'i lamɛn Simo i dan sɔgɔ i ni ko. nka n bɛna saraka dɔw f'i ye n'i sera k'olu bɔ i nimisi bɛ wasa nafolo ko la. I dan sɔgɔ. n b'a dɔn e ye tɛnɛn den de ye. ntɛnɛn o ye tiɲɛ ye. i ka saraka ye mun ye i b'a dɔn wa. an t'o dɔn. n'i sera ka na ni sagajigi jɛman kelen ani yɛlɛ woro den 6. sagajigi jɛman kelen ani yɛlɛ woro den 6. n'i sera ka na n'o ye an b'i ka saraka dɔw bɔ n'ala sɔnna a ma ko caman bɛ ɲa. ya Simo n y'a mɛn i bɛ dugawu kɛ ni n ye wari sɔrɔ n bɛ na n'o saraka d'i ma. ni kɔntɔrɔ ka sɔn ani sɛnɛ ka sɔn a bɛ ɲɛnabɔ. Simo i dan sɔgɔ i ni ko. ba i bɛ nin minɛ i bɛ nin don sira la. Simo i dan sɔgɔ i ni ko n bɛ sira ɲini. sira b'i bolo. wala n bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen n bɛ taa baro dɔɔni kɛ karamɔgɔ fɛ. ayiwa ka wula yɛrɛ d'a ma. awɔ n ye kalifa ala la ala min tɛ kalifa cɛ ka segin ni ɲuman ye. amin ala ka dugawu minɛ. amina.
dɔgɔmuso. Salamu alaikum. Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ik me wurudi la de. Ah, ok, ne me wurudi de la. Kar baste wa. Ba souhaité non. Comme ne ku me dumuni gilan adima. Ah. Ba sabula kabi nana ka bo ijila. Ne ma duma gilan adima. Karamɔgɔ e ka nin makatan ko jara ne ye dɛ. Ala ka ja ala ye. O yɛrɛ de la n bɔtɔla bi n ko Fatumata ma n ko n bɛna karamɔgɔ fɛ yen ka na n kunkolo lafiya bari ne ni e ye ɲɔgɔn ye e ka baro ninnu de bɛ ne hakili lafiya degun o degun mana kɛ ne ka waati la e ka kuma ninnu de bɛ ne la lafiya Keita. o de la sa n ko n bɛna baro dɔ k'i fɛ walasa i ka kuma dakuruɲɛ damadɔ fɔ n ye bi. Keita. Bonya diyara n ye n'i y'a ye ne yɛrɛ bɔra iji la ka se sisan ma ma s'i fɛ yen maaw de bɛ ka na foli la kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye. n'i ko n ko n bɛ n sen ta dɔrɔn dɔ bɛ don ni n ko n bɛ n sen ta dɔrɔn dɔ bɛ don. o ye tiɲɛ ye ni mɔgɔ kɔni bɔra hiji la o ye wajibi de ye o ye tiɲɛ ye. o hokumu de kɔnɔ depuis n bɔra i ma n ye fɔlɔ sinon ni n y'a ŋaniya waati o waati ko n bɛ taa mais maa dɔ bɛ n'an nɔfɛ kana foli la a ma nɔgɔn ma jigi la kana jigin na dɛ n tɛ jigin la basi tɛ fa dun a bɛ yen nɔ fa bɛ yen basi foyi tɛ la ala ka barika don fa la ami yarabi ala ka barika don fa la a ye nin bɔ nafolo min na ala kana ta yɔrɔ lankolon fiyewu ya rabi ala ka barika don a la ami yarabi ala k'a ka nafolo ji di ala k'a ka nafolo ji di ami ba karamɔgɔ n tɛ foli kun bɔ sa e ye ko min kɛ anw ye k'a da bilasirali ni dugawu yɛrɛ ma nin tɛ foyi ye sara la o ala yɛrɛ de bɛ e sara n tɛ foli kun bɔ a y'a k'a kɛba de ye awɔ ko maninfinw hakilinaw bɛ ɲɔgɔn dafa kosɛbɛ ni hakilina ɲuman b'i la k'i ka i matɔw ladɔnniya la ala yɛrɛ y'o fɔ kosɛbɛ nin kɔni diyara n ye n kɔni b'a dɔn sisan i hakili sigira hakili sigila kosɛbɛ i ye ko caman faamu karamɔgɔ n ko n ye n ka du taabolo n y'a faamu sisan n ka du musow ni den ninnu kan ka minɛ cogo min na n y'a faamu kojugu fɔlɔ la fili min sɔrɔ ni alahu taala jɛna ni a ye a tɛ n sɔrɔ bilen sisan n ye faamuya camanba de sɔrɔ awɔ nka a sababu ye e ye dɛ a sababu ye e ye. n ko ye dumuni dɔ labɛn n ko yala ba n ka tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ i ka dugawu kɛ n ye dɛ. Awa tɛ de. Awa yɛrɛ de don. Nin diyara ne ye bisa. N tɛ foyi. Ne bɛnna denmisɛnninw bɛ bɛn ne. Walayi nin diyara yɛrɛ. Ne yɛrɛ wa kuma faamuya de ja foyi tɛ bɛn bɔ. Denmisɛnninya don denmisɛnninya kun don ne kun y'a faamu. I ka dugawu caman kɛ n ye dɛ. Mɛ dugu ne ye ko caman da e kan du in kɔnɔ yan dɛ. A bɛ faamu. Ne y'i lajaba du in kɔnɔ i bɛ yafa ne ma dɛ walayi de bɛ kɛ yafabaga ye ne ma du in kɔnɔ yan ne ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ da e kan nka i y'a bɛɛ kun i ye ne filɛ denmisɛnnin nin diyara ne ko ye. n nana i ka bonyamasegin de k'i ye. Sigi de ye ni dɔ m'a faamu dɔ kan k'a faamu. O ye tiɲɛ ye. E kun mana farinya ne kun mana farinya an filɛ don min na an kun tɛ se bi. Walayi. Kari dide. Ne kun b'a faamu. Sigi filɛ nin ye fɔ dɔ k'a faamu. O ye tiɲɛ ye. N'Ala sɔnna i dumuni in dun ye. y'a mɛn walayi ne ye sinaya sama ni e ni ɲɔgɔn cɛ ne sinaya kɛ ɲɔgɔn min tɛ ye diɲɛ kɔnɔ walayi. Ne de kuma ka tɛ ka sinaya yɛrɛ sama yɛrɛ de walayi mais ne nimisara bi koyi. Faamubaliya dɔrɔn de don faamubaliya dɔrɔn. Na ne kun y'a daminɛ kabi sisan an filɛ yɔrɔ min na an kun tɛ se yen mais ne nana dɔrɔn ne nana sinaya sama ni e ni ɲɔgɔn cɛ sogo ta sogo filɛ sogo in ta. Awa ne yɛrɛ bɛ ka to ka ɲɛnɛ min ye. Awɔ k'a dun walayi kɔngɔ de b'i la depuis ne yɛrɛ ka bɔ iji la e ma dumuni duman dun kini o kini a dun sogo filɛ yan nɔ sogo ta walayi ne nimisara bi koyi sɛgɛn de don sa i nana ka bɔ iji la i ma lafiya. Sababu ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye sababu ye wa o sababu fo alijinɛ kosɛbɛ o ko ten nka nin diyara n ye nin diyara n ye n bɛ fɛ a ka ja ala ye n bɛ fɛ halisa i k'i hakili to i yɛrɛ. Kita karamɔgɔ Kita n bɛ taa so kabi ala ka ne da ni ma deli ka kɛ ne na fɔlɔ. Mun don kɛra. n cɛ bolila ka tigɛ bolow n t'a dɔn fɛn fɛn min ka so kɔnɔ. Ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ Kita ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ. I ma lafiya e bɛ kuma caman o kuma caman ne y'a fɔ kuma caman ma ɲi ma sa a b'i ka tension wuli a dun a ka dɔ dun sa
kɛra wa nɛgɛ wɔsi i la i ko sɛbɛn ame do de ke bamba toy ala ka yem fisa mani yayin ala ka yem fisa mani yayin ala ka dawro sumaya ala ka an yere nye kan taw don kono ala ka mesara ka to bola yi aywa bamba to kon fatura nga ade ba ko de aka jijab saraka bola aka nan ni na ko de ni ma fatura ajige audi aka na fa mama fana to wata ziara ka kabula wati do ya fam aka na nyine saraka fana ko atume feminu fe wati ndola itukuluke tere munu bala jenyoga munu bala mbo fo jini fai to wata bula akufu obani sonja aya fam bemin foy ay sabali ni bebe sa nene ala yare ko te ale da ka jurunda wana mo ko sera mi tama abomine aka sabali jena tige be tantoni ma ibi na wati do tita wati don oni kitane
suturali kɔfɛ n bɛna min fɔ ye ka gɛlɛya bamatɔ dɔgɔkɛ tɛ musa a ka ko ni limaniya ta Keita awa e de kun kɔrɔmuso don a ka ko ni limaniya ta Keita e furumuso kun don i ka ko ni limaniya ta a ka yafa ma maa si dafalen tɛ a ye fɛn o fɛn k'aw la a ye yafa a ma a ka duwawu k'a ye a ka nafilaw sela a ye su mago b'aw la sisan dɛ a ye n ka kuma faamu a kɔni kun ka di ne ye fa Ji kan ka kɛ cɛ ye sa dɛ nin waati de a kan k'aw miiri ka ko dɔw to yen ka miiri k'a fɔ k'aw sera waati dɔ ma Musa e ka sabali i kɔrɔmuso ni Ala sɔnna bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a ye ɲumanya kɛ yan an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Fatumata kun ye muso ɲɛnɛma ye an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a ma deli ka ɲɛji bɔ waliden si ɲɛ la a mana fɛn mun sɔrɔ a mana mini mun sɔrɔ o y'a ni bɛɛ jɛ ye n'i kun nana yan du kɔnɔ i tɛ a den yɛrɛ yɛrɛ dɔn alijinɛ kɔnɔ muso don maa dɔw bɛ yen n'u taara iji la u b'a ɲini Ala fɛ ko yala n'u ka iji minɛna k'u b'a ɲini Ala fɛ u kana sanba bɔlɔ yan bilen Ala latigɛw don a y'a faamu a kana jɔrɔ Ala ka jigiyɔrɔ ɲa Ala ka nin ma cɛ ɲa ya Rabbi Ala k'a dayɔrɔ sumaya an minnu b'a kɔ n b'o de fɔ n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲina a kana ɲinɛ saraka bɔ la a k'a ko ni limaniya ta jɛnatigɛ yɛrɛ bɛ tantɔn de a y'a faamu Keita e ka sabali awa a ye sabali ne limaniyara Ala ka limaniya d'an bɛɛ ma amina ya Rabbi amin Musa a k'a ko ni limaniya ta a y'a faamu karamɔgɔ i ye fɛn o fɛn fɔ sisan i ye tiɲɛ fɔ ni maa kan ka yafa yɛrɛ yɛrɛ deli muso in fɛ ne de kan ka yafa deli a fɛ kosɛbɛ ka d'a kan a ye gɛlɛya caman ye furu kɔnɔ ka sabu kɛ ne ye dɛ a sila kɔngɔw na yan ka tile kɔngɔw na yan mɛ tile kelen a ma taa yira dɔ la k'a kɔngɔlen bɛ yan a m'a yira mɔgɔ la ko minɔgɔ b'a la yan a sabalila nin bɛɛ kan a ye den ninnu sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ ka den ninnu lamɔ don dɔw la n'a nana ko nasɔngɔ n b'a fɔ n ka taa sɛnɛjala de tobi ka di den ninnu ma a ye nin bɛɛ ku a ma deli ka ne labila tile kelen n'o sen n'o bolo jɛlen don ne b'a ɲini masa arahamani fɛ Ala ka muso in jigiyɔrɔ ɲɛ a bɛ ten Ala yɛrɛ y'o fɔ ko ni batoba wɛrɛ bɛ furumuso la ale kɔfɛ k'o y'a cɛ ye e bɔla k'o de sɛbɛntiya sisan k'a tun b'i bato ya Rabbi Ala k'a jigiyɔrɔ ɲa Ala k'a jigiyɔrɔ ɲa an tɛ nin kuma kuntagala jan an bɛ fatiha ta ka yafa kɛ jama ma A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-rahmanir rahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ala ka nema sama ya Rabbi Ala ka nema sama ne bɛ sira ɲini fa ne kun mago b'e la awɔ Ji ayiwa ne bɛ sira ɲini fa Ala ka dugawu minɛ Musa i bɛ limaniya alhamdulillah fa n ka ɲɔgɔnya ma juguya
bun aramaden n'ala ye da k'i kɛ cɛ ye waati yɛlɛmaw de bɛ yen waati dɔ kɔni kun sera sa ne tun bɛ fɛ k'a f'i ye n'i ka muso dɔ furu nin kun t'an si ka laɲini ye musokɔrɔba kun ka fatu ka sɔrɔ a ma mɔden ye nka ko maa ko kɛra tan a kɔni tun ka di ne ye i ka muso dɔ furu bari cɛba o cɛba furumuso ɲumanba dɔ de b'a kɔfɛ i y'a faamu hali e yɛrɛ bɛ nafoloba baara minnu na n'i bɛ fɛ i ka nafolo ka basigi i kan ka muso de furu o b'i hakili sigi n'i kɔni kun y'a dan ne ma sa nin banni in kɛlen kɔfɛ i ka muso dɔ furu o b'i hakili ta ka bɔ ko caman kan i y'a faamu. Ça c'est vrai, o ye tiɲɛ ye. Karamɔgɔ i ka kuma in fɔli kama komi ne yɛrɛ kun ɲɛ bɛ dɔ la banni kama hakili kun tɛ k'a ye nka aw fɛnɛ ka kɛ an kɛrɛfɛ nin de y'a nafa ye ni problème o problème kɛra an ka du kɔnɔ e bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ a degun na donc e mana nin hakilina fɔ ne tɛ se ka a kɛ kɛrɛfɛ ko ye déjà que ne yɛrɛ kun ɲɛ bɛ dɔ la mais ma se ka solution sɔrɔ ou bien ka position dɔ ɲini n b'a bila ka se somɔgɔw ma cogo min na donc i ka nin kuma in kɔfɛ n bɛna minɛ ni bolo fila ye n'ala sɔnna a ma tile filanin na n bɛ mɔgɔ bila ka kuma n ka cɛkɔrɔba fɛ u ka siraw tagama n'ala sɔnna a ma karamɔgɔ i ka nin fɛn diyara n ye kojugu karamɔgɔ karamɔgɔ i ka dɔn karamɔgɔ yɛrɛ taxi ta nin de ye i bɔ yɔrɔ ka jan i hakili b'an na kojugu karamɔgɔ fa nin bɛ kɔrɔlen caman nɔ na depuis e ye ne bila ka taa eji la ne ka taa ɲɛ da n ma kan kan ka taa ɲɛ da an kuntigi sallallahu alaihi wasallam kaburu kan e layɔrɔma la wa ne kun tɛ fɛ ka foyi minɛ e la tuguni wari mun donn'o la a bɛ se ka o wari dira ne ma e sababuya de la ala k'i sara ala k'i sara halisa ala ka barika don i la a bɛ ten duwawu b'i kɔ duwawu b'i kɔ barika b'i la diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛ ten de a fɔra ko hali ni diɲɛnatigɛ ye miseli de ye ko duwawuden bɛ don dɔ yɔrɔ dɔ sɔrɔ a la ka taa hɛrɛ fan fɛ hali ni diɲɛ wari tɔ bɛɛ tɔ la dɔrɔmɛ 10 ye ko duwawuden b'a nin yɔrɔ sɔrɔ a la barika tɛ nkalon tigɛ ala k'i sara halisa ala ka hakili ɲuman d'a ni ma ne bɛ sira ɲini an b'a merci beaucoup karamɔgɔ ne ye don so kɔnɔ baarayɔrɔ ko bɛ cogo di a ka wusa o ɲɛna Egir i b'a dɔn fa y'a ka baarayɔrɔ danaya ta ka da e kan i ko k'i changera vraiment changement kɔni cayara ne ye kojugu mais hakili to baarayɔrɔ kow la i b'a dɔn danaya yɛrɛ tɛ kojugu ye koyi surtout balimaya danaya ka na kɛ sababu ye k'i kɔrɔkɛ malo a ye ko bɛɛ kɛ ne yɛrɛ kuma sɔn mais a ye solution bɛɛ kɛ pour que ne k'a faamuya i hakili to i yɛrɛ la baara kɛ ka ɲɛ balimaya filɛ nin a ma nɔgɔn balimaya t'i n'a fɔ an ye ɲɔgɔn ye kare kɔnɔ ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ o fɛn tɛ dɛ sinji yɛrɛ de ma nɔgɔn e ye balima sɔrɔ mun ye danaya sinsin e kan e kun bɛ manamana ko ni fɛnw na vraiment min ka di ne ye sisan i basi baara kan i ka manamana ko ninnu ye k'a to yen nafa foyi tɛ olu la du in ka siniɲɛsigi e ni fa de ni aw ɲɛna du in bɛ taa ɲɛ mais ni aw tiɲɛna du in bɛ ci dɛ fa bɛ k'a kɛ ka ɲɛ nka ni e kɛra tiɲɛba ye a tɛ ɲɛ faut que fɔ fila bɛɛ ka tilen de i ko k'i changera vraiment a diyara ne ye kojugu hali bi n bɛ min f'i ye courage ta i k'i jija n'i sera ka faamu a bɛ diya n ye kosɛbɛ. Basi la wala. Ji. Kan yoro. Ça va. Ok. Wa tanti be ya. Awa be. Andera ko mo bala ka ci do ko. Mo mala. Awa. Aga to yana. Akadi ya. Akadi. Nkadi ka nouvelle info bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan. Ayiwa ta ko. Wala n'a yɛrɛ sera ka na. Gigi. Ouais. C'est comment? Ouais, ça. Ça va. Ouais, ça va. Nse, ha.
Oh, c'est Baasi t'i la wa? Alhamdulillah. Ça va. Bismillah. Y'aw fara ɲɔgɔn kan baasi tɛ. N bɛ fɛ ka bonya dɔ de don a kɔrɔ. Komi nin wagati min tɛmɛnen kɔfɛ, a ka di n ye de ka muso dɔ furu. Fani, bonne nouvelle ye koyi. Ka fɛn bɛna muso furu ka ni Aba bolo bɔ tobili la. O yɛrɛ de la. Ani dukɔnɔ baaramisɛnninw. O yɛrɛ de la. Ala ka barika don i la. N'o ni hakilina ɲuman ba de. Fa. I bolo ɲɛsi dɔ ma. Awɔ, Sanogolakaw fɛ yen, npogotiginin jɛmani min bɛ yen. Ba ne b'a dɔn. Voilà. Suma yɛrɛ don. Fa yɛrɛ b'a dɔn. D'accord. O yɛrɛ o ye ko balen ye. Komi denkɛ fɔlɔ ko don. I b'a ko bɛɛ to ne ma. Ne yɛrɛ b'a ko bɛɛ boli kɛ. Alhamdulillah. Awɔ. Alhamdulillah. Ala ka kɛ muso ɲuman ye. Ami, ami. Sabula sisan muso ɲuman sɔrɔ ma nɔgɔn dɛ. Ama, o ye tiɲɛ ye dɛ. N'an ka hɛrɛ b'a la Ala k'an nɔgɔya. Ami, ami. Ala ka Kɔni bɛ diya ne ye yɛrɛ de. O nouvelle de kɔnɔ komi cikɛlan dɔ bɛ ne bɛ ji si yɛrɛ. Awɔ. Donc an ka taa n ka entreprise la. An tɛ t'o la ka an bɛ to o ko ɲɛnabɔ. Awɔ. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Ami, ami, ami. Ne bɛ don so kɔnɔ fɔlɔ. Ayiwa. Sɔgɔma. Kumba. Keyita. Baasi tɛ kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Bisimila. Baasi foyi tɛ alhamdulilayi. I yɛrɛ dun. Baasi tɛ. Ne ko Keyita. Mun bɔnɛ de jiginna e kan. Kumba ne m'o faamu dɛ. A dun kɛra cogo di? Mun bɔnɛ jiginna e kan ko Famata sara tantɔ. Mun ye Famata sɔrɔ? Kumba nin ko in balila ne yɛrɛ la. Ne donna Famata fɛ yen k'an sara la n ko n bɛna taa karamɔgɔ fɛ yen. A yɛrɛ de bɔra ka ne bila da la yan. A ko ne ma k'a ye ne kalifa Ala la n taatɔ la. Ne taara baro kɛ karamɔgɔ fɛ yen. Ne seginna ka n'a sɔrɔ Famata dalen bɛ yan k'a sara. An ye ko sugu bɛɛ lajɛlen de kɛ. A tun man kɛnɛ dɛ. Foyi kun t'a la. Foyi kun t'a la. A m'a f'i ye foyi bɛ k'a dimi fana. Foyi kun t'a la. A ye ne bilasira foyi kun t'a la. Nisɔngoya ka di foyi t'a la. Keyita. N tɛ jigi la parce que i ma yala. Dugu bɛ dugu la i ma se yen. Mais Keyita, f'i k'a dɔn Fatumata ka nin saya in, saya gansan tɛ. Kumba dɛ, ne b'a dɔn k'a fɔ i dusu kasilen don, wa an bɛɛ dusu kasilen don. Nka e ka limaniya. Ka limaniya wa? Maa bɛ limaniya Ala sari la. Mais jugu saya, maa tɛ limaniya o kan dɛ. Jugu saya cogo di? Keyita, e dalen bɛ la ko Famata ka nin saya in ye Ala saya de ya? E bɛ fɛ ka mun de fɔ? Ne kɔni tɛ kelen dɔwɛrɛ dɔn. Famata ka nin saya in, wallahi Ala saya tɛ. Jumɛn? Ko dɔ kɔni b'a senkɔrɔ. Mais f'i k'a dɔn ko jamana bɛ jamana na. Hali ni banabagatɔ sara docteur bolo, a bɛ san dama min k'a juge la ka tiɲɛ yɛrɛ dɔn. Ala dɔrɔn de b'a hakɛ dɔn. Mais yan nɔ, an fɛ yen nɔ ni mɔgɔ sara dɔrɔn ko ko Ala latigɛ don, an k'a da Ala kan. Karamɔgɔbaw bɛ wele ka duwawuw kɛ, ka sadakabaw bɔ, k'a sɔrɔ an m'a ɲɛɲini saya sugu min don. Saya bɛ yen dɛ, Ala la saya bɛ yen, mais mɔgɔ jugu fana saya bɛ yen dɛ. Kumba dɛ, toujours n bɛ segin o kelen kan, ne b'a dɔn i tɔɔrɔlen don, mais e ka ne limaniya ta, hali e filɛ k'o saya min fɔ ko mɔgɔ ka saya. N'i y'a ye Ala ye mɔgɔ min ka saya latigɛ sababu bɔ mɔgɔ min na, c'est que Ala de y'a ni d'a tigi ma. Sinon mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ faga ni Ala ma jɛn a ye. Ala de latigɛla la. Ne bɛ min dɔn an ka limaniya, an ka dugawu kɛ Fatumata ye pour que a ka lafiya a dayɔrɔ laban la. Ne terimuso a bɛ lafiya parce que a ma juguman kɛ maa la. A ma juguman kɛ. Awɔ a bɛ lafiya mais n tɛ dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna. Ne terimuso ka nin saya ye ne bɛ n tɛgɛ da a kisɛ kan. I sigi dɛ mais ne tɛ n sigi. M'o f'i ɲɛna dɛ ne tɛ sigi. Ne terimuso ka saya tɛ se ka sa ten diɲɛ kɔnɔ, a tɛ se ka sa ten. Bana kun t'a la, foyi kun t'a la. A bɔra hiji la ka na a ka denbaya la hɛrɛlama foyi kun t'a la. O ka sa ten. Se ka kɛ sa Keyita. Ne bɛ fɛ ka mun fɔ. Kɛ mɔgɔ hakili ma i kɔrɔlaw ma sa. Ayi, e ka lamɛn sa. Ne mɔgɔninfin sara ka ban. O kɔni ye saya de kɛlen. I mana fɛn o fɛn kɛ, a tɛ se ka segin kɛbaliya la bilen. Est-ce que i y'a faamuya? O fura kɔni ye min ye, an ka sabali, an ka limaniya, an k'a da Ala kan. O de ye an ka solution ye dɛ. E bɛna na fɛn o fɛn kɛ sisan, vraiment i terimuso don, ne yɛrɛ furumuso don. Nka n'a kɔni kɛla ka ban, a kɛla de. E tɛ se k'a bali, ne tɛ se k'a bali. Ɲɛɲinini tɛna se k'a bali ka ban. An b'a da Ala kan. Ne tɛna se k'a bali dɛ, mais ne de bɛna a ɲɛɲini ko min sera ka ne terimuso faga ne de b'o ɲɛɲini. Ne bɛ ɲɛɲini fo ka n tɛgɛ da n kisɛ kan. Keyita ne sɔn ka su. Awɔ, ka tile yɛrɛ d'a ma. Keyita, i ka dumuni sigira. Ayiwa,
Anyanyini. Ni ya anyanyini e femi ba anye soro. E deni choro goleni. Ma fo ko nyanyini ne bila anyanyini. Ima fo nterum so. Shibe l'entretien est ilo. Iterum so tararum naga i yere bitayin. Suma te ya? Nam kuma. O ma e dumuni to bito godi. Dumuni la ja be ko hali masika dumuni ke ko ngobe na. Kini la je kini ere be la je ali jima kini bo. O la be fo ko de ma san wa de unde to billa nyanu ga fu. Ila dumuni de sera ga du. E ba de to billa o fe ya. Mama ne te du be du ka jara de. Be ko ka jara na ma jana edu. Na ba jana edu. Dumuni be ko mo be sera dumuni du to godi. Ni ba ni e ko te wa ne de fo ke yala ko. Écoutez, bara foi gakasu. Ni mundu mine tanto. Ha? Mama mo du mo ne ga du ni jare ko ne ga du. Mo ko te ba ne kamele tare masa. Jara ile ga jara e so ngi badala mne. Ha? E so ngi badala mne. Ni bram so le ne. E di badala mne na le dala mne anto godi. Chewra du mun ngana ke tanto le kulo bena. Manyama. Iya me. Nyama njota. Ni mu ye tanto ni mne ga ta bonu. Njota la mama ntanyo we. Mu njota la ko ke be mo ko kile ko la ki jota la. Appelé be ko le ko la shide. I jantu yere la de kana ne duware. Suna be boy de an kama be. E ba mara wal eni ma ende mara le bolite. Depuis nana e masaka dumun duma glanga di anno. E mu ye tanto. Ma. Ame girigiri furugo i ma de ke mara la fu. Mama yere isira sabali de. Aga to ni ne ga kuma digri la mais ambe muso nga dumuni ke. A jarambe. Mene nyabala ebe ga doga ko parce que go dumuni maja. Ma yini fe ki bolo da dusuga ki muya ko wal dene do. Ha? Suma. Ta, ha? Kana kashi. Aba kashi ga nyede moere. Akashi la makashi ba ke inda kunure ba ke ya. Furu de do. Aba ke jaku ya di. Bibo otuko di bole ko ni furu la ko ya bane ya. Ota bane de aba ke di. Ya fama tala de bitako bitanye ntefe ka sabel go kuma mi de kulobena. I kulobena. I kulobe yo kuma kurobe abugoli ma folo de. Ya me ya. Ni mana ko etanto. Ibe dumun to be kuma be faile be kla ga jotu ka jara. Ere ma do ko kotala. Ni mo kuma do mo ko ke mo jugudi. Inda kunu de ba ke yani. Ko suma wa sumba de ba ke yani. Comment quoi? Soma Teresi. Ori si bɛrɛ b'e la k'i sigi ne Soma Teresi ka fini kun wa? Hakɛ to bi. A bɛ n'a fɔ e ye dunan ye ne ka ko la dɔɔni. Awɔ, o ye tiɲɛ ye. Soma Teresi. N tulo b'i la. Ne denkɛ, n sinamuso den, o muso, o tɛ ka ne bonya dɛ. Wa kɔnɔma falenba de don. Ne tun bɛ fɛ kɔnɔbara n k'a gengi, a kana jigin Ala hɛrɛ la. Sabula n dimi kojugu n ye n dalakan di, n k'a tɛ jigin ne ɲɛna fo ne su. E nakun bɛɛ o de ya? Awɔ. O tɛ kojugu ye. N kɔnɔ n b'a ko lɛ ni mun bɔra la n b'o f'i ye. N y'a mɛn. Ko ka taa sira fɛ ka segin ŋaya fɛ o tɛ sira dɔnbaliya ye. Bi ne sera e ma barisa depuis ne bɛnbacɛw ta bɛnbacɛw olu bɛ baara kɛ e la e ma olu malo n b'a dɔn e tɛna ne malo. E bɔra ji la nka den kana bɔ ji la. E bɔra ji la nka den kana se ka bɔ.
tɛ fila ye bi wallahi kelen bɛ ne sarama kan ne ni abu ɲɔgɔn fɛ bilen o banna de ne a banna sa ka na n deli dɛ ka na n deli an ka nin bɛɛ dabila bi ne bɔra dili fɛ n ko n taara ɲagami k'a ferege bari u bɛna tila ka n wele sa n bɛ nouvelle duman da i tulo kan abu ta in to yen n tɛna k'a fɛ yan lahara ko est-ce que e ɲɛ bɛ na ne bɛ kari kɔnɔ ta kelen na kuma n nɔgɔlen n donna ɲɛgɛn na ko n bɛna taa n ko dɔrɔn appel donna n ye tafe ta de k'a siri n kɔgɔ la ka bɔ ayi kana n deli dɛ e ɲɛ bɛ ko ne bɛ kari kɔnɔ de la kelen na kuma la a fɔra n ye yɔrɔ min na n y'a ka pele n ye tafe de siri n kɔgɔ la ka bɔ foyi nege tɛ ne sarama la nin y'a bannen kana n deli koyi wallahi n bɛ nin ni minɛ nin tigɛ ne sarama ma deli ka sabali wa n tɛ sabali si dɔn ayi hali ni ne farikolo min sabalila n b'o tigɛ k'o fili awɔ kana n deli dɛ a ka ɲi ta sarama sabali jɔn ka kuma ne fɛ ne ye den la e bɛ min sarama Efa, tiɲɛna I ka di ne ye mais fa I bamuso ka farin ne ma dɛ fa n'a fɔra bi tun ye ne ka gata ye ne ye tobili ka di I ba ma kuma sugu foyi tɛ a ma min dɔ fɔ ne ka duguni ma bɛɛ dun ye ne ka duguni kɛ ko k'a jara a ye ne dɔgɔya kɔgɔ tɛ ne ka duguni na manzini tɛmɛn'a la cɛncɛn bɔra la kunsigi bɔra la kuma sugu foyi tɛ a tɛ ka min fɔ ne ma fa ne dun ye waliden de a kan ka ɲinɛ ne fana na dɛ ni yɛrɛ ye ne ma na fɔlɔ ale bɛ ka nin kɛ ne la Suma yɔrɔ e kɛlen ka na du kɔnɔ yan nɔ o y'i kɛlen ye duden dɔ ye ne tanti in filɛ nin c'est à dire mɔgɔ bɛɛ n'a kɛcogo de don n'i y'ale kɛcogo de komi e ye muso ye e de b'a lɛgɛ ka sabali ka kɛ sabalibaga ye den nataw kama ani don nataw kama sinon n'i y'a kɛcogo de I b'a essayer k'a supporter n b'a dɔn nin wagati bɛ tɛmɛ wallahi ne dɔgɔya dɛ fo ji yɛrɛ de nana ɲa ne ma ji bɔtɔ y'a sɔrɔ a bɛ ka dɔ fɔ ne ma ji ko a ma k'a ka sabali a ka ne to ji kuma n'a fɛ e yɛrɛ ɲɛna ji kuma n'i y'a ye ji kuma n'a fɛ ji b'a jogo dɔn de I y'a faamu I kana nin ta k'a da I ni kan kojugu I bɛ to k'a supporter parce que ale kelen de bɛ ne bolo sisan ne ka musokɔrɔba tɛ yen ale kelen n'an ka musokɔrɔba ye du kɔnɔ ba wɛrɛ tɛ ne bolo ko ne bɛ to k'o ka conseil lamɛn donc ni e n'o kɛlɛla e n'o kan ka diya de I y'a faamu I b'a kɛ cogoya bɛɛ k'a dɔn min ka d'a ye I bɛ to k'a sagona kow k'a ye a bɛ fɛ ka minnu mɛn I b'a sagona kumaw fɔ a ye I y'a faamu wa tiɲɛ yɛrɛ la ne tun tɛ fɛ ne n'a ka a kɛlɛ fɛɛrɛ duman caman bɛ ne bolo ne yɛrɛ bɛna to ka wari d'i ma I bɛ fɛn dɔw san ka d'a ma k'a lanisɔndiya I y'a faamu wa aw fila mana bɛn du in kɔnɔ yan nɔ du in bɛ diya dɛ I yɛlɛ cogo ni ninnu ala n b'a dɔn n bɛ sɔn ka sogo ne ɲuman kɛ tɛ fɛ ne n'ale ka kɛlɛ o non Suma n'i tɛ fɛ I ni ne ka kɛlɛ I n'ale kana kɛlɛ ayi ne kɔni ka kɛlɛ kɔni o tɛ kɛ dɛ ala yɔrɔ dɛ I ka sourire ninnu komi sini sɔgɔma n ka baara ka ca n bɛna essayer ka n da y'a mɛn problème t'a la ok nde sisan de I kɛra cɛ ye barisa I ye muso furu ani muso mara kelenw tɛ I jando muso in na kosɛbɛ I k'a goyaɲɛ ko dɔn k'a jaɲɛ ko dɔn k'a mara sabula I ye waliden ne ta ka bɔ n'a y'u ka so kana n'a tɔɔrɔ kɛ cɛ ye sabalinde diɲɛnatigɛ kundagala ka jan Ala ka barika don a ka furu la Dadi mun kɛra mun de kɛra ayi foyi tɛ Ida foyi tɛ Keita a kɛra cogo di Keita muso ɲɛnama ɲini fa ye dɛ fa muso in jamali
bine kuma n'a fɛ dɔrɔn ko kɔgɔ gana dumuni na dɔrɔn i n'a fɔ k'a ka ni bugo ka taa kɛ e furula ka na e buramuso tɛ se ka kuma e fɛ ni e ma i ta yɛlɛ o kan denni ma mara hali fitinin i tilala i ɲɛ b'a la dɛ Awa e kulo ye ne t'a dɔn kuma de bɛ don yan fɛ ka na bɔ yan fɛ ne m'a faamu bi denw filɛ nin n'u ye muso min yɛrɛ k'o de ka d'u ye i b'o de ɲini ka d'u ma mais muso min ɲinina ka d'a ma a to na ka kanu kɛ ja kɛ mais muso furula sisan e bɛna mun gɛrɛn tɛ sigi o da la cɛ denmisɛnninw to yen i t'i yɛrɛ bonya kuma caman man di ye tuguni ko ye fɛn min bɛna kuma dabila yan du kɔnɔ n'i kumana dɔrɔn o bɛ kɛ mɔgɔ jugu ye ne ye faamu sa e k'i da n'i da i dayɔrɔ la sini an bɛ taa karamɔgɔ fɛ an bɛ taa fura ɲini t'i da foyi tɛ yen a tɛna tugun a tɛna a tɛna a tɛna i da papa ye su min bɛ yen sɛbɛn dɔ donnen don a dugumana na i bɛ taa bɔ k'a bila kabinɛ na n'i sera k'o kɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ. ne kɔrɔmuso